Hey Melektika don kibaru keneka biye anye trata duna janvier kalo kleta ale ni kelen kɔnɔna la an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibɛla minnu b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ ɔkɔlikaramɔgɔw ka a ka ɲini jɛkulu min be olu y'a yira ka fɔ ko u ka baarabila min kɔni be sen na ko o kɔni jɔra fɔlɔ sera mo kunya la olu y'a yira ka fɔ min ye ɔkɔlikaramɔgɔw ka a ka ɲini jɛkulu ye ni an b'a fɔ ma la synergie des syndicats des enseignants signataires du 15 octobre olu y'a yira ka fɔ ko u ka baarabila min kun bolodalen don ko o kɔni jɔra fɔlɔ ko o kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la ko de ye ka fɔ ko ɲangili min kɔni tara ka da Mali kan CEDEAO ale ni UEMOA fɛ ko o sababuya la ko olu kɔni nin baara in kɔni jɔ ko ka sababu kɛ u ka fasoden ɲumanya ye ayiwa u y'a yira ka fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi ko nin tɛ ni kɛlɛ kɔni wagati ye ko sabula ko Mali bɛ kɔlɔlɔ dɔ kɔni na ko ni o mankan ninnu kɔni sumayara ko u bɛ segin n'u ka baara ye ayiwa hakilina jiginna an b'a yira ka fɔ semaine tɛmɛnen ni makofolo ninnu kɔni tun bɛ baarabila la ayiwa u kun y'a yira ka fɔ ko u bɛna tile 10 fana kɔni baarabila kɔni sɛbɛn kɔni fana bila ko k'o baarabilaw kɔni daminɛ nka ko an bɛ wagati min na ko bi ko Mali kɔni bɛ ɲangili bolo kan CEDEAO mɔgɔw fɛ o de to olu kɔni bɛ u ka nin baara in kɔni sosoli fɔlɔ fo ka taa fɔ bɛnkan kɔni sɔrɔla cogo min Mali maaw ni min ni CEDEAO maaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ no o bɛnkan kɔni sɔrɔla ko o kɔfɛ ko olu kɔni bɛ sɔrɔ k'u ka baaraw kɔni daminɛ o y'a yira ka fɔ fana ko ni jɔlen tɛ ka yira ka fɔ ko k'a tɛna kɛ tuguni ko don n'a nata ni mankan ninnu kɔni bɛɛ banna ko baara olu kɔni ka baara kɔni bɛna kɛ ko sabula olu kɔni ka hakɛ de ye u bɛ min ɲini n'o ye article 39 ye ko ye olu ka hakɛ de ye wa ko olu kɔni to o kɛlɛ dabila fo u ka hakɛ kɔni ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ conseil des ministres kɔni y'a yira ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ jumadon ko ka te i ŋaniya yira ni Maliko in na ayiwa kibaruya minnu sera ma o kɔɲa la olu y'a yira ka fɔ ko kunun tɛnɛndon ko janvier kalo tile 10 kɔnɔna la conseil des ministres kɔni sigira CEDEAO maaw kɔni ka ɲangili kɔni tɔgɔ la ayiwa a yira ka fɔ ko o conseil des ministres kɔnɔna la gouvernement maaw y'a yira ka fɔ ko Mali kɔni bɛ lakanabaliya kɔlɔlɔ min na kabini wagati jan fo bi ko CEDEAO maaw kɔni m'o jateminɛ ka ani ɲangini bere kɔni da Mali kɔni kun o de kama kulu kɔni bɛ welewele bila maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ Mali la ani min bɛ Mali kɔ kan ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ jumadon janvier kalo tile 14 kɔnɔna la ko ka bɔ ka t'i ŋaniya yira ni Maliko in na ka yira ka fɔ ko ni ɲangini ninnu kɔni ni Mali man kan nin wagati in na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen k'u ye welewele bila min ye an ka diinɛlamɔgɔw ni laadalamɔgɔw ye ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka taa seli Mali kɔni tɔgɔya la walasa ni gɛlɛya ninnu bɛ se ka bɔ Mali kunna cogoya min na ayiwa an b'a yira ka fɔ hali bi ni conseil des ministres kɔni kɔnɔ o y'a yira ka fɔ ko u bɛ an ka finitigiw fo kosɛbɛ ko u bɛ ka waleya min ta ka ɲɛsin Mali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana hukumu kɔnɔna la k'u bɛ bɛɛ lajɛlen fo wa min yɛrɛ ye an ka gouvernement ma o y'a yira ka fɔ k'u bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo wa ko maa kana na siran walima k'i yɛrɛ ja wuli nin koɲɛ in na ko baaraw bɛ sen na walasa bɛnkan bɛ se ka ɲini Mali bɛ se ka bɔ ni ɲangini bere ninnu kan cogoya min na ayiwa kibaruya kuncɛ la kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ kɔni bɛ ka caya an fɛ yan nɔ ayiwa o hukumu na ko a yirala ka fɔ kunun min ye janvier kalo tile 10 ye ko maa minnu bɛ yen nɔ n'u sɛgɛsɛgɛra ni bana in kɔni hukumu na ko bɛ maa 2,000 ale ni kɔ kɔni bɔ o maa 2,000 ani kɔ la a yirala ka fɔ ko maa 200 ale ni 76 ko banakisɛ in yera o de la wa maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kun banalen don fana ko n'olu nɔgɔyara ko o bɛ taa maa 200 ale ni 79 kɔni na ayiwa a yirala ka fɔ ko maa minnu ladalen don bana in sababuya la kɛnɛyasow la ko o bɛ taa maa 97 ale ni 7 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ o maa 97 la ko maa 18 kɔni bɛ yen nɔ olu ta ka jugu kosɛbɛ wa banabagatɔ minnu bɛ so ni olu kɔni bɛ lakɔlɔsi ni hukumu kɔnɔna la ko bɛ maa 2,000 ale ni 254 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ayiwa ni ye kunnafoni ye min bɔra minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna olu ka kunnafoni ye coronavirus kan ayiwa u y'a yira ka fɔ ko hali bi bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi yɛrɛ la ko bana in kɔni carinen bɛ an fɛ yen nin wagati in na ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulo